أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Janti Dedou biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ali ala nyini haramade madafo kama uko jine ni meleke ni wurdane ala yanda ale batulu de kama Allah ta'ala ko anga shun anga sali yon se de kado nan juna ka sali anga sali chaya kira Muhammadu ya Rasulullah ga ala ma sebe ikado chiba mama fanyi ka fo ala rabbi shu walma ala bi sali yon se du nga ala ko ale na kan meleke nyuma be soli ke kira Muhammadu ya Rasulullah Al-Qur'an min naji kira Muhammadu ka joni se de ka don Lailatul Qadr kemena joni se de ka don aywa kunungo joni se de ka don anye sali minunge anya ala deli minunge anga ma minun bi malikono minun bi makan jamana na minun bi jamana warala joni se de ka don ala deli ala de ko kanga le deli ala e ko kangi deli ala ko kangi anga hina duila ala e ko kanga dama kashi ila ala on ya dama kashi la de ala on yi deli de am mali dew on yi deli de ala ka do on jigi jamana kele de no ye mali ala ti do on ni bamandute ala ti do ani javandute ala on yere chela ala ikado minye aywa majuwe ma minu ngani ya mai ulu banjela ala ede bo ulu do ka me beka de ko e ala de ko ka bi deli Allah e minye Muhammadu da ka alquran diga ka Joji Sedou ya Allah anya ndaba kashila anyi deli on ga jamana de chemani musuma mi mana ke dinye yoro dukulu save Joji Sedou ka do hami mbala Allah ko anga fo ede tata ka boka wallahi amin ambe sungolo la Joji Sedou ka do abini ka kunje wallahi abini ka kunje mi sali ha siniye sali afo safurlay ite sabali mu me siniye sali bitangle mo kan wolo blaiwa dunay mashu ejme minye usaz bare abina ne ala sona yana wuli ta abina ka kibara di motloka akanga kechugo mina be kaloko ka kechugo mina bare na dan bloka anya nyedo commission sigira onye commission sigi mi to ka commission nu na yu jashini ukaye na mu jashini ukanaye amanga msifa Allah limana di seru na nywana uma ala mbo nyini fe ka ala kama ala mbo nyini fe minye ya Rasulullah Muhammadu ya Rasulullah baraka kama Sayyidina Ali Sayyidina Badr Sayyidina Bakar Sayyidina Uthman baraka kama magane madne baraka kama kurishu baraka kama ala anya nya sira mingi ya sungolo ina anya sarakati minumbo anya zigri minumbo anya wurdi minunge ala ni bela jele tare do ke ala de segere ngele ikado anga jamana de ananga jamana ka kishini tangake mi nye baloko nyuma ko ke joni se de kado ambisera fa minu nya ala mangishira ala kan labanye ala kan labanye ala ka islamiya jidi Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Jabbar la ilaha illallah ikolo gelasa biye kle mugani sheki abana kaba ashhadu anna muhammadur rasulullah Allah la sharika la Allah la ilaha illallah Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah Allah la nabiyuna anna muhammadan abduhu rasulullah Allah ikolo gelaya njirima o nam njirima jonive karamogo ba ka bo fasun ana adogoge alubari obe famana ukuye msidima ikake selina yi konga kibita mene bebe mi vle kono buku kerefe jaluka bebe umad nama kuko o mishike nai onu kadima ya ko du endura kwale netita bebe Janti Sedou
Jɔn Sedu Ala in den masa sakɔrɔ talen masami ni maa t'a ka masaya da dɔn Jɔn Sedu an k'an ŋaniya kɛ kelen ka hakili kɛ kelen gɛlɛya bɛ min na cɛko gɛlɛya bɛ min na musoko gɛlɛya bɛ min na baarako gɛlɛya bɛ min na Jɔn Sedu k'a dɔn bana de b'i nin na i tɛ bana in i t'a furakɛ cogo dɔn an ka jɛ ka hakili kɛ kelen ye an k'a ɲɛsin Ala ma bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ ne ta ye wariko ye n ta ye wariko ye dɛ bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ n ta ye wariko ye i ye fɛn fɛn fɔ o bɛɛ b'i bolo fɔ wari an bɛ limana de ɲini an tɛ wari ɲini n ka kɛnɛ muso b'i bolo den b'i bolo nka wari de t'i bolo Jɔn Sedu min Ala fo min ka d'o bɛɛ ye limana ɲini limaniya ni Ala y'o d'i ma o ka fisa diɲɛ nafolo bɛɛ ye ko in gɛlɛyara sa koyi n'a ye ji min sini o bɛ fisaya dɛ gɛlɛya mana na cogo o cogo hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ Alahu taala de ko n'i y'ale ɲini n'i y'ale deli n'i y'a fɔ ale Jɔn Sedu k'a dɔn a se b'ale de k'a yɛlɛma su ko ni dugusɛjɛ tɛ sarafatayi wulibali sarafatayi na Ala mancaden ne tɛ mantinin fɔ an ye awuzu bilahi minash shaitani rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika la Allahu la sharika la subhanallah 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 la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadur rasulullah qul fa yaqul Allah qul fa yaqul Allah qul fa yaqul Allah Allah an jigi ye ede Allah an b'a ɲini ede fɛ Allah se wɛrɛ t'anw ye Ala kelen kɔ Allah an ka jamana hinɛ Allah don an ni Babanju cɛ Allah an ka jamana den kisi ya Rabbi Babanju halaki Junati Sedu Babanju ni maa minnu bannen don maa minnu b'an jɛ la ni ŋaniya ɲuman d'u la ka ɲɛsin jamana ma n'u bi janfa la Ala ka ŋaniya ɲuman k'u la Ala k'u halaki ayi dɛ halaki di ayi wallahi sabali dɛ Ala ye yɛlɛma masa ye Ala ŋaniya ɲuman k'u la i k'u halaki ayi dɛ maa bannen ka ca koyi n'i ye nin bɛɛ halaki maa tɔ ti to dɛ a ma ja ni maa tora maa kelen ye min ŋaniya ka ɲi wa Ala ka barika d'o la Ala ka barika d'o la amin bismillahir rahmanir rahim amin ay ŋaniyaw siri amin alhamdulillah amin la hawla wala quwwata illa billah amin adrika wala jili amin amin alhamdulillah rabbil alamin Jɔn Sedu yana an ka taa yɔrɔ jan an ye wele bila karamɔgɔ ma min ye Ustaz Bare min i k'a dɔn n'an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ sunkaloba in bɛɛ Jɔn Sedu k'a dɔn k'a ɲɛnamaya su ɲɛkolo gansan ka taa bila fo suguduguma wajiluw i k'a dɔn ka taa se zikiri dumanw ma Ustaz Bare an y'a wele i n'a fɔ saliko a lengelanga ni a ko bi senna dalu jɔnjɔ jumɛn bɛ yen mun ni mun dabali tigɛlen bɛ kaloko la Ustaz Bare salamu alaikum wa alaikum salam bismillah Seydou Mor Traoré kaw fo ka dugawu kaw ye ka radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo inshallah yann'o cɛ maa minnu ye dɛmɛ dɔn kɛ an ka sɔngɔlenw kɔnɔ baara la k'u fo ka dugawu k'u ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan inshallah donc bi juma o de kɛra kalo tile 28 ni Ala ye dugu ɲuman jɛ sini sibiri ni tile binna kalo bɛ ɲini ni Ala y'a kɛ nin kalo yera seli bɛ kɛ dimanche inshallah nka nin kalo ma ye sini o kuma dimanche bɛ kɛ tile 30 dafa ye o la tɛnɛ bɛ kɛ seli ye bon kalo fana na a siga de ka ca ka tɛmɛ a dafa kan Rasul sallallahu alaihi wasallam Ala ye sunkalo 9 Ala ye don a garisɛgɛ la sunkalo 9 mais a 9 bɛɛ lajɛlen na fila de kɛra 30 ye 7 bɛɛ kɛra 29 c'est pour cela kalo siga de ka ca ka tɛmɛ hali dafa yɛrɛ kan dama awɔ sini kɔni kalo bɛ ɲini Ustaz yalima Mali yɛrɛ kɔnɔ diinɛ tɔnw ni silamɛ tɔnw i k'a dɔn yalima jɛkulu sigilen don a ko kama a baaraw bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na jɛkulu sigilen don a ko kama kabiri sini tile mana bin commission mɔgɔw bɛ jɛnsɛn fan bɛɛ région kɔnɔna bɛɛ la u ka lasigilen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ information bɛ fara ɲɔgɔn kan ni minnu y'a ye u bɛ ɲɔgɔn informer donc u bɛ sɔrɔ ka information lase mɔgɔw ma Ustaz Bare yanni ka taa an b'a fɛ k'a dɔn jakatul fitiri min n'a kuma bɛ fɔ yalima a bɛ bɔ ni kalo yera de wa yalima mɔgɔw bɛ se k'a bɔ sini kuma ɲɛna daba tungara zakatul fitiri Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jɔn ka sun jonnen don san ani dugu cɛ a tɛ taa fo i ka zakatul fitiri di bon zakatul fitiri fana a tɛ k'a fɔ ko minnu dɔrɔn sunna dɛ hali ni den min wolola bi sini o ka seli de o ka zakatul fitiri bɛ bɔ o tɔgɔ bɛ don a la duden bɛɛ wa mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba a bɛɛ ta ye kilo 2 de mɔgɔ kelen kilo 2 o bɛ se ka bɔ malo la o bɛ se ka bɔ ɲɔ la mɔgɔ kelen kilo 2 mɔgɔ n'o ka bɔli bɛ wajibi i kan i b'a bɛɛ lajɛlen ta bɔ i k'a bɔ i bɛ se ka bɔ k'an bɛ waati min komi sisan n'i y'a kɔni i bɛ se k'a bɔ
ngani abo seli so ma fajiri yan mo ko ta seli kenena o fana tay ko sebe ngabi ka boka ko seli fana nya akanga di junima abidi fantam bema abidi miskina bema fantam be abidi fantam bema abidi miskina bema wani fenti bulu fana ni don naga zakatul fitr dima er fana plaki tata bulu tukun bashfu fu tola Allahu akbar awo dine nganogo usa dine nganogo afran tugo ma kan nogo ko jugo usas bare amba fe ka dugo kan yani kawli be do okay masame nyina sungulo nyirana sawra binyo wala ko iran bela amin ya rabbi ka do ke mali jamana ala ka basigi do amin mali koron klebi banen baba ala ka basigi do kono amin anga ba mo to mun fana ko la harsu sigila ala ka hinuna ala ka amin yango kirimna ala ka nogoya amin albuta jemi ala ka nogoya amin ayanyo ko sura radio so kirimna fana ala ka barka do jika ya rabbi allah ala ka sabata ko amin wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa rahmatullah tawre ini baraji insha allah kuma nyana afamira Jonsi Seydou korofate ni am barla ñwana saw no te mi kalo ñini bi de ay kana korto ana limania kana korto de kay na mi ndaga di kalo ñi nawla sinu ka ñinu kay no te tamala muru dajale do de insha Allah dama tungara naam bolo blangi so oti ala kama soni abada mbala choko bedi Jonsi Seydou fende bolo minna ni yo nomi jako ala ka fembo alaba bikari wow Jonsi Seydou ka do membolo bugo ka do mbi boni sebe minu kama aujourd'hui bi clé ma mi nya sebe atwa de ko alhaji abbe haidara sirfuke ko akunyina hiji maganda Jonsi Seydou ka do atabale gushira songera bengera kuma fo baraka fo atali na tabaliya la Jonsi Seydou ka do wuli baliya du wuli bali do sabula min yin maganga uye sebe ci silame jamana bema nyina hiji abike Jonsi Seydou nga abike awangori chaman do nana ka sababu ke banajugu min bi nyana no covid 19 ambi sanvla bonyango bo Jonsi Seydou ka don awa hiji ajora imura yere jora ika don awa min woni maganga uye mo ladonia ka fo nyina hiji abole do abike ma chama nyera tara imura la nyina Jonsi Seydou ba jira ka fo baraw dafara nga uye ngori do ala mina jamana o jamana no be Jonsi Seydou ka do uye chama bo bele jile ka hiji tabawla mali kono Jonsi Seydou ka don ma keme wo keme biduru bole do ala o debna ke gele bay sabla sango san hiji de ma bata ani sabani kema sabani mugani saba uya jigi fo ma baworo ani ma bi sabani fla Jonsi Seydou ka do o manga ndande nga hali binaka bi ma minu bi hiji labe mali kono u damudu kuma ina ka nyefo sabla aywa minye kuna fondi dulele do sandi duguche kasoro kuna fondi mbora ka bi maganjamana na akunye covid 19 de Jonsi Seydou akuni ya taka laje min ye hakili nauye u bena ka segasegeli ke ka jetemine ke Jonsi Seydou ka don awa magan jamana na hiji wati ma million fla ani ko olu debi nyo zoro magan du kulo save min ngoni san 2019 akero ke tugula o do ni biche ma si she masu magan u ya nyini sa silame jamana fe be ka dobo e ka hiji ta dela Jonsi Seydou ka do afolo u ye min vo mawo mandi ye sambi woro ani sanduru soro eninga bo hiji tala Jonsi Seydou ikaro ya tamata gelaye ako fana ki bwala ni ye jatemne ke ma do to semene me maganda la kacha sangile samlay Jonsi Seydou ikaro ni na fuyi abike gelaye o fana ki boy Jonsi Seydou ikaro jamana o vitani fangile minye awa hiji labe bawye no ye agence wi olu fana vitani fangile Jonsi Seydou fana mangandande jamana de laba bina bo hiji tala ka di awa privé ma sabula ni ya kota ka laje olu ka wuli ka jo anu ka bara fanga ka bu kosobe hiji labenina Jonsi Seydou akoni ya taka laje maganga uye min yere wajibi afana ma si shetu shu magan ka soro imma pigirike Jonsi Seydou pigiri mi no covid 19 no makife Jonsi Seydou ka don abo klefla walma klesa ba yani ikado avion kono ka ta magan fo ka soro itara juli seke min ba jira ka fo covid 19 otila Jonsi Seydou ka do farafin jamana u ya klade abo dugu minu nga silamiya ka bu kosobe Jonsi Seydou ka do malita koni u ya bla baworo ani ma bisa bani fla batani sabasi kele do ko kono oni taro bla fo klanjela Jonsi Seydou ka do aglera fo ka fo ka tudi ako dugu ba minu mbe nolu ka silame nolu abo dugu silame de ka chan Jonsi Seydou ka do jama ka chai farafina jamana na olu ta koni chama bo olu bolo
yɔrɔ sodi k'a dɔn awɔ n'i ye farafinna ta k'a lajɛ Nigeria ani Egypte jamana yɔrɔ sodi k'a dɔn olu de ka bon kosɛbɛ wa olu baara ka kunnafoni yɛrɛ di u ka dugudenw ma don o don Pakistan Inde jamana ani Bangladesh yɔrɔ sodi k'a dɔn olu de ka taaba ka ca diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ta ye i k'a dɔn kunnafoni dira olu fana ma u baara ka kunnafoni lase u ka jamana denw ma yɔrɔ sodi k'a dɔn anw ka farafin jamanaw k'a daminɛ Senegali Mauritanie Mali o n'a nɔna minnu bɛ yen yɔrɔ sodi i b'a ye k'a fɔ u ye yanga ba ta o fana na i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to ayiwa taamaden bɛ dɔgɔya ka taa Magan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ duma o ma ni i bɛ taa Magan ɲina ni Arabu Saudiya yɛrɛ jamana den tɛ yɔrɔ sodi k'a dɔn nin daga sigilen don a bɛɛ lajɛlen da la a ko ɲina Imura i b'a ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ u kun kɛlen bɛ ka min laada min sigi mɔɔw bi sali misiri kɔnɔ kira ka misiri yɛrɛ dayɛlɛla walankata k'a bila bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen bɛ don cogo min ka di i bɛ bɔ cogo min ka di n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ John Sedi k'a dɔn mètre kelen o de tun bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a jira k'a fɔ saliba kun ka dɔgɔ nka o bɔra a la kabini Imura la o bɔra a la sigi kelen don fana k'a fɔ hiji la o fana bi bɔ a la mɔgɔw bɛ doroko ɲɔgɔn na n'i ye ma ɲɛ k'a bɛ doroko ɲɔgɔn na bana in dun dulonlen don John Sedi fo k'a sɔrɔ i ye PCR in kɛ n ye min f'i ye kuma daminɛ na i ye joli sɛgɛsɛgɛ kɛ k'a fɔ o t'i la fo sɛbɛnfuraw de ka k'i bolo walima pikiri kɛlen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatugara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma observatoire kɔlɔsilikɛla n'o ye o Moriba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Moriba ko a ko fɛn min ye maa lasɔminen o bi fara maa kekunw kan fɛn min ye Bamanju ani fɛn min ye jamanadenw burujabaw u ye kuma langolo ani kolokalakan minnu bila fɛn min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko kuma in kan ka minɛ bala sɛbɛnnikɛla ko a ko terrorisiw ye binni min kɛ Sevare Bafo ani Ɲɔnɔ kan dimanche don n'o bɛnna abrikalo tile 24 ma n'a kɛra dusukasi ani faali kule y'u bolo sabula u dɛsɛra kolokoso co maa 20 bɛɛ lajɛlen b'u la minnu bɛ yen n'olu ni kɛnɛ karabara sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri minnu kɛra an ka armée fɛ o bɛnna sababa ma sɛbɛnnikɛla ko dimi donna juguw la o tuma dimi donnen u la fɛn min kɔni ye babalikan ye u ye audio dɔ bila WhatsApp sira fɛ u bi kangarida kɛ wa u bɛna baara jugu minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ u b'olu ɲɛfɔ k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ yen n'u ye kumakan in fɔ u ka kuma in kan ka minɛ sɛbɛla sabula ni hakili b'a la Gao sɔrɔdasiw kun faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka jɛkulu min sigi u ko min ma Mogu janvier san 2017 nin ɲɔgɔn na vocal dɔ folofolola a ma minɛ bala kosɛbɛ o kɔ a ma waati jan bɔ fɛn min ye mobili piégé dɔ ye k'a fa mugu ni kisɛ la dedew u nan'u dɛ ka don Mogu kan kɔnɔ n'a ye u donna yɔrɔ min u sina ka mugu in bɛrɛn de bobow a bobow cɛ 60 Mali sɔrɔdasi la o bɛɛ lajɛlen de tora Allahu Akbar sema ma ye Gaw kun ye jɛkulu wɛrɛ ye n'o ye maramafɛntigiw ye minnu bɛ yen n'olu tana ka don armée la u ko min ma Mogu sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Bamanji ninnu ye n'u ye kuma min fɔ u k'ale k'a don u b'a waleya dɛ o tuma fɛn min ye mobilitigi minnu bɛ yen n'u bɛ bamu k'u ka mobili la ni ko ma tubabukan na kamikaze a falen don mugujugu la n'u y'u bolo da bidon kan dɔrɔn a bi bobo olu yɛrɛ bi sa nka maa camanba de bɛ u bi sa u nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'u y'o wale de kɛ Sevare wale min kɔni a kɛ fɛn min ye Mali armée o yɔrɔnin bɛɛ a wulila k'u nɔfɛ bɔ fɛn min ye cɛ 13 yɔrɔnin kelen u y'o da joli la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Bamanji o y'u nɔfɛ gwɛ waati min u nana k'u bi ba tigɛ Moti cɛ 34 fɛn min ye aviation u ye mugu fili olu kan olu tora baji la sɛbɛnnikɛla ko a ko se min sɔrɔla Mali armée fɛ o de digira Bamanju la sabula bolofara min bɛ yen n'u k'a ma Katiba Masina u ka kuma gɛlɛnfɔla dɔ bɛ yen k'a kanfɔla dɔ bɛ yen min ye vocal bila a tɔgɔ de Abu Karimi le Mozi ale de ye kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kuma jugu min n'a y'a fɔ dimanche ta in mugu kɔni dilen u fɛ fɛn min ye u tilen ni u kɔni ni kɛnɛ karaba maa caman bɛ u ka maaw la o minɛlen kɔfɛ a ye kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko dusu kasi baatɔ ye nin kuma in de fɔ u ye vocal in folofolo u ko i kulomajɔ ko Asimi Goita kɛlɛ tun ma daminɛ fɔlɔ sisan ni kɛlɛ daminɛna wa an bɛ ɲɔgɔn na bɔ fini bɔ fɔ nɛrɛ bɔ i k'i sigi n'a ye Mali fan bɛɛ an bɛ taa mankan kɛ an bɛ taa attentat kɛ u tɛ se Ala b'a n'u cɛ n ko Ala bɛ don an n'u cɛ u tɛ se bilahi lezi sɔrɔdasiw ka don an n'u cɛ o ka teli koyi Ala ka don an n'u cɛ foyi ya foyi ayiwa
ala bi don anu cɛ baasi tɛ ala ka don anu cɛ inshallah sɛbɛnnikɛla ko a ko u ko fɛn min ye Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen k'u ye labɛn sabati ka ban fɛn min ye u ka mugujugu ye ani maa minnu bɛ n'o bɛ n'u ka kɛlɛ kɛ n'o y'u ka jahadi kɛlɛ ye k'u labɛnnen don ko Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen n'u ɲa kuma sera a k'u bɛna tiɲɛni kɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in na a ye Asimi Goyita yɛrɛ de ta a tɔgɔ ma k'a fɔ Asimi Goyita Mali jamanakuntigi i labɛn i n'anw bɛ ɲɔgɔn na sa fɔ fini bɔ fɔ nɛrɛ bɔ wa an t'a dabila fo an ka se de sɔrɔ anw yɛrɛ t'a dabila an t'a dabila min yɛrɛ do wayi k'a cɛ in tɔgɔ di ko Abu Karimi mɔsikɛ mɔsikɛ jɔn ti se du Katiba Masina maa o maa n'i kalannen don k'i ye kuranɛ haya dɔn tabatiya da Abi Lahabi wa taaba ma a kɛnɛ anu manu a sɛbɛn a kunjugu kan ni cɛ in 4 bɛɛ lajɛlen k'u ye labɛn sabati ka ban fɛn min ye u ka mugujugu ye ani maa minnu bɛ n'o bɛ n'u ka kɛlɛ kɛ n'o y'u ka jahadi kɛlɛ ye k'u labɛnnen don ko Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen n'u ɲa kuma sera a k'u bɛna tiɲɛni kɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in na a ye Asimi Goyita yɛrɛ de ta a tɔgɔ ma k'a fɔ Asimi Goyita Mali jamanakuntigi i labɛn i n'anw bɛ ɲɔgɔn na sa fɔ fini bɔ fɔ nɛrɛ bɔ wa an t'a dabila fo an ka se de sɔrɔ anw yɛrɛ t'a dabila an t'a dabila min yɛrɛ do wayi k'a cɛ in tɔgɔ di ko Abu Karimi mɔsikɛ mɔsikɛ jɔn ti se du Katiba Masina maa o maa n'i kalannen don k'i ye kuranɛ haya dɔn tabatiya da Abi Lahabi wa taaba ma a kɛnɛ anu manu a sɛbɛn a kunjugu kan ni cɛ in tɔgɔ siɲɛ 7 Abu Karimi awɔ a ta bi tiɲɛ sisan naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Abu Karimi a ye nin kumajuguba in de fɔ ani nin kuma gɛlɛnba in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye terroriste ka kuma ye maa t'a lamɛn k'i bi baara kɛ n'a ye nka lakanabaaw kan k'a lamɛn sabula olu kan ka wuli ka jɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ dɔ ka fara kɔlɔsiw kan nka jamanadenw n'i y'a mɛn lakanabaaw bi se sɔrɔ anw jamanadenw don sabula fɛn min ye Bamanji ninnu ye u bɛ an ka kungow de kɔnɔ u bɛ an ka sigidaw de la u b'an ka forow de kɔnɔ u bɛ forow de kɔnɔ an'u bɛ temi an'u bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ i k'o den ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn an k'o ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'an m'u ko fɔ dimi min donnen b'u la ala k'an kisi fɛn min ye silamɛw ye u hakilila tigɛlen ninnu kana taa kojugu dɔ kɛ o tuma kɔlɔsi de kan ka bonya finitigilakaw fan fɛ seli bi kɛ yɔrɔ minnu na jama bi lajɛ yɔrɔ minnu na sugu kɔnɔnaw ani fɛn min ye kɛnɛ lasawaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de kan ka jateminɛ sabula fɛn min ye Asimi Goyita ka sɔrɔsiw ye u kɛlen bɛ ka Bamanji nina baabi o tuma Bamanjiw u tɔni ban dɔ la fɛn min ye u ni ye u kɛlen bɛ k'o di ka mugujugu sugu yɛrɛ la an bɛɛ de ka ta nka olu dimi ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko o baara de daminɛlen b'u fɛ u ko min ma kamikaze fɛn min ye finitigiw ye maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ laraweli kɛ polisiw gendarmew u k'u jogow fali ka u kun su olu mobili kɔnɔ dɔrɔn ka 200 wala 400 minɛ k'a fɔ aw ka tɛmɛ o ka dabila carte d'identité maa min bolo i m'a bugunatigɛ sɔrɔ o ka 1000 wala 20 sara ka tɛmɛ a maɲi o minɛ i k'o don n'u sɔnna k'o kɛ baara o baara n'a kɛra Asimi ni colonel Sadio Kamara fɛ a bɛɛ lajɛlen de bi taa woyo fɛ sabula maaninfin n'o ye maajugu ye a kelen bɛɛ mana porokoto ale kelen bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ala k'an kisi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ observateur kɔnɔ kɔlɔsilikɛla Jean Tisedou i gardi polisi gendarme labu gardi maa o maa talen bɛ yɔrɔ la k'u kɔlɔsi k'a dɔn tɛ wuli dabila sobiye feere sobiye lajɛ dabila connexion dabila kana dabila téléphone lajɛ dabila i bilalen bɛ baara min na filɛli kɛ ka se a dan na voilà u ka 200 minɛ ni 400 minɛ dabila point ala ba nɛgɛ kɛrɛfɛ kana mɛn ko ye bi ye juma de ye an bɛ bi ye juma ye an t'a dɔn nasɔngɔ ɲini na jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Daba Tumara naam bala cogo bɛ di Jean Tisedou cɛfarinya mana maa min bila boli la ni m'i kɔfilɛ i laban na kɛ cɛkolon ye i bɛ kɛ jitɔ ye Jean k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko cikan Jean k'a dɔn cikan k'a fɔ faransikaw ye cikan k'a fɔ faransi faamaw ye janfanjugu ni a bɔ danganiya walejugu min b'u bolo ka ɲɛsin jamana ma a dɔnna Jean k'a dɔn sɔmin kɛra kɔsa in na faransikaw i k'a dɔn bi baliden min kɔni ye u ka drones ye drone minnu bɛna kɔlɔsiliw kɛ walima kana ayiwa en juin
yɔrɔ sedi k'a dɔn ayiwa masimafɛn minnu bi pan sanfɛ maa t'u ye yɔrɔ sedu i k'a dɔn mali bɔra bɛɛ kalama yɔrɔ sedi k'a dɔn kangari da ka ɲɛsin faransi ɲɛmɔgɔw ma sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ in sɔrɔla a bɔ gouvernement ka lasilikɛla la lieutenant colonel Ablaye Mayiga yɔrɔ sedi k'a dɔn a ye kunnafoni di faransikɛw ka espionnage a tɛmɛna da kan yɔrɔ sedu i bɔra Mali kɔnɔ i k'a dɔn Mali faamaw ko i ka yanbila hali bi e ka duguduguma wale ani ka nin janfandiya wale in bɛ mun de nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ toit tiɲɛ k'o ɲɛɲini ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ sedu k'a dɔn Mali faamaw u sigilen bɛ nka min ye kɔlɔsili ani jateminɛ don ka bɔ san ani dugu cɛ don ka bɔ baji kɔnɔ don ka jɛ i k'a dɔn fiɲɛ nɔfɛ Mali sɔrɔdasiw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama sabula i k'a dɔn labɛn kelen don Mali yɛrɛ fɛ fɛn o fɛn n'a bi pa sanna yɔrɔ sedu k'a dɔn min b'i ye ɲɛna min de ye ɲɛna masimafɛnw b'a ye o de la faransikɛw ka janfamina minnu bɛ yen n'u k'a ma ko drone yɔrɔ sedu k'a dɔn bɛnkantiw ni Mali cɛ u ka drone dun bɛna mun munumunu ya a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ yɔrɔ sedu k'a dɔn kabini gɛlɛya donna Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ni Mali kɔni y'a jira k'a fɔ an mago tɛ s'a ma bilen ɛlɛn a y'a ka minɛnkolon jɛ a ka yan bila yɔrɔ sedu k'a dɔn Faransi kɔni ma se k'u dara sɔrɔ a yɛrɛ la o tuma an ka dabali tigɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ ka nkalon da Mali la min bɛ se ka to u nɛgɛ bɛ bɔ diɲɛma na mɔgɔw sigilen kun don ni nin ye koyi mɔgɔw b'a dɔn a bɔ gouvernement tun bɛ nin dɔn Mali sɔrɔdasiw tun bɛ nin dɔn yɔrɔ sedu k'a dɔn ni hakili b'a la kan min bɛ yen ni Faransi de tun bɛ kan in kɔnɔ yɔrɔ sedu k'a dɔn a fɔra k'u ka wala bila ka yen bila yɔrɔ sedu kabini u ma taa u sɔmina joona ni ka dingɛ jugu tigɛ ka bila Mali sɔrɔdasiw ɲɛ ka maa dama dɔ dakabana k'olu da k'u kantigɛ k'u su kɛ dingɛ ba kelen kɔnɔ yɔrɔ sedu e bɛ se ka nin faamu cogo di Mali sɔrɔdasiw yɛlɛmana don min o don kelen drone ka n'i pan o yɔrɔ kelen kunna u b'a dɔn ko fɛn min bɛ yen u b'a dɔn n'i y'olu kɛlen ka taa drone yaala ye u b'a dɔn ko fɛn min bɛ yen u ye fɛn min kɛ u b'o dɔn yɔrɔ sedu Mali sɔrɔdasiw dun nanen yanni u ka baara daminɛ u ko ninnu ye janfanduw de ye an k'u nɔ fura k'a lajɛ yɔrɔ sedu k'a dɔn ka in n'a lamini fan o fan bɛ yen u minnu n'a bɛɛ lajɛlen la sɔrɔdasiw yɛrɛ de taara bɔ dingɛ in kan k'a seni ka taa sɔrɔ adamaden su dalen don ɲɔgɔn kan nka n'i ye jateminɛ kɛ sabula dɔgɔtɔrɔw y'a laluwe u y'a ye k'a fɔ su minnu bɛ yen yɔrɔ sedu k'a dɔn nin tɛ kununko ani bi su ye nin bɛɛ a bɛ waati jan bɔ yɔrɔ sedu k'a dɔn u toli cogo fɛ sɛbɛnnikɛla ko faransikɛw kɔni sina ka taa jaw ta an m'a ye Mali sɔrɔdasiw bɔra ka ayiwa sibiliw defa m'a ye an taar'u minɛ u kelen bɛ ka dingɛ bate ni ka ayiwa maani bi kantigɛ k'u bila su kɔnɔ o dingɛ kɔnɔ yɔrɔ sedu k'a dɔn nkalon kisɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko Mali gouvernement ye kangari da kɛ ka diɲɛmaa ladɔnniya kunnafoni in sɔrɔla lieutenant colonel Ablaye Mayiga la a y'a ɲɛfɔ diɲɛba ye yɔrɔ sedu k'a dɔn nin ko min filɛ nin ye Mali sɔrɔdasiw b'a sɛgɛsɛgɛ ka taa se a dan na jɛsina ni jamana minnu bɛ yen minnu sɔnnen don tiɲɛ ma olu bɛ wele u ka n'a sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ sedu k'a dɔn jɔnni ye nin kɛ nin kɛra kuma jumɛn ye a bɔra fa jumɛn ye jɔnni de dara k'o kantigɛ nin dingɛ in kɔnɔ a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na n'a jaabi bɔra don o don u b'a bɛɛ lajɛlen da diɲɛmaa tulo kan kelen bɛ yen ni ngɔri bɛ don a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Cika kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ni sɛni ma kusu mɛn a bɛ paraw mɛn n'a m'o mɛn a bɛ berekɛnɛ mɛn paraw o de y'o ye o a bɛ taa nada la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma observateur kɔlɔsilikɛla n'o ye CA ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye cakɛda min bɛ Mali kunnafonidisow ani kunnafonidi baaraw min b'a kɔlɔsi an k'o de ma haute autorité de la communication o don dalateliyala haki ɲɛmaw ani jɛkulu min bɛ baara kɛ haki la u kun ye RFI a ka kumani ani France 24 kumani Mali kɔnɔ u kun y'a ɲɔngiri ka kow jateminɛ fɛn min ye kunnafoni ye a bɔra ka bi canjalaw RFI ni France 24 fɛn min ye u gɛnna ka bɔ Mali yɛrɛ de kɔnɔ yamaruya sɛbɛn min dir'u ma Fodje Touré a y'a sɛbɛn minɛ u la k'a fara k'a fili RFI ni France 24 k'u gɛn diɲɛ bɛ wuli u tɛ kuma yan bilen fɔta naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye haki u yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye collège ye ka sigi kɛ ni k'a ta k'a lajɛ haki ani a kɔlɔsibaw a n'a baarakɛlaw ye ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ sabula haki ye service camanba de ye bɛɛ lajɛlen y'i ka baara kɛ ni ka n'i ka rapport di a rapport dilen o tuma an ka sigi an ka ko in jateminɛ sariya bunakun kan yɔrɔ Fodje Touré yɛrɛ ale yɛrɛ ye magistrat jolenba ye a ye ko in ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn considéra tubabukan na o de ye k'a fɔ sariya de bɛ fɛn min bɛ yen ni baara bi sɛmɛ o
la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye RFI u bolo yera fɛn min ye kojugu de la u bolo yɛrɛ de taara bɔrɔ kɔnɔ caw sabula kabi janvier kalo tile 10 RFI ni France 24 u bi kunnafoni langolow dili la galo damanda tɛgɛli ka da Mali faamaw la u b'o baara la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Foye Touré a ko David Bage ni o ye RFI ka reporter dɔ ye a ye reportage dɔ kɛ marsikalo tile 13 a ye dɔwɛrɛ kɛ marsikalo tile 15 a bɛɛ lajɛlen la a bi galo damanda de tigɛ ka da Mali armée la k'a fɔ maa dɔw fara yan fɛ dɔw fara Segu dɔw fara Niger frontière la ka fɛn min ye Wagner ko kuma u b'o fɔ u bi laban ka Mali armée jalaki o tuma ko dugumajɛ fɛn min ye Faransi ka tɔn min bɛ n'u ni Américains jɔlen baw la n'u bi bi maa min kan o de y'u ka policiers u bi o de bila k'i jalaki u ko de ma Human Rights Watch o ɲɔgɔnna nkalontigɛ tɔn tɛ o yɛrɛ o nana kuma in da ni k'a sankɔrɔta kosɛbɛ rapport langolo dɔ ni k'o bɔ k'a jira k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw k'olu de ye ko in kɛ wa u bi nin bɛɛ lajɛlen de kɛ u sigilen bɛ États-Unis ani Faransi u mana sɛbɛnnikɛla ko o rapport langolo min n'o fana bɔra RFI ni France 24 u y'o ta ka duru ni bala fɔ Mali faamaw k'u jalasira ka malidenw bila ɲɔgɔn na fɛn min ye Foye Touré a k'o m'u bɔ u nana laban tuguni ka ko in yɛlɛma k'a kɛ filako ye ani dɔgɔnɔko ye ka filaw lɔsu u tun bɛna filaw don fili la sɔɔni fɔ filaw ka jɛkulu yɛrɛ dɔw bɛ olu ye wulikajɔ kɛ ni ka t'u ka dusumakasi jira jamana a premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko tile fila o kɔfɛ maa minnu taar'o kuma fɔ olu yɛrɛ labanna k'a dɔn k'a fɔ ale ni RFI ni France 24 u do fili la u ye conférence de presse kɛ ka yafa ɲini malidenw sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛra kunnaja ye sabula fɛn min ye RFI ani France 24 hakilina ni kibaruya min b'u la ni jamanadenw kun ma kɔn u ma jamana faamaw ka kɔn u ma k'u datugu u laban bɛ se ka guerre civile wuli Mali la i n'a fɔ Wuranda ta kɛra cogo min sɛbɛnnikɛla ko o de kama fɛn min ye Mali gouvernement ye a nana ka na communiqué kɛ marsikalo tile 16 k'a jira k'a fɔ RFI o ye radio kolini de min kɛra sababu ye Wuranda jamana kan ka Hutu ani Tutsiw bila ɲɔgɔn na maa bayirika caman de far'o la wa RFI tun b'o ɲɔgɔn na de kɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Wuranda faaliba min kɛra maa wɛrɛ kun t'a kɔfɛ Faransi de tun b'a kɔfɛ wa fɛn min ye Faransi masakɛ kuraw ye olu yɛrɛ labanna ka excuse n'o ye yafa ye k'o ci Wuranda faamaw ma k'a fɔ tiɲɛ na u kun nɔ don n'u ye yafa deli anw fɛ an ti yafa fo jɔ dɔ kɛnɛ kan an bi sunkalo la dɛ wallahi an ti yafa Faransi ma an ti yafa silamɛ kan ka yafa sa silamɛ t'o la dɛ silamɛ t'o la an kɔni ti sɔn u ka to yan nka silamɛ kan ka yafa o an ti yafa an ti yafa yɛrɛ ni sanbɛlɛ nege den 7 cɛ an ti yafa ja Faransi ko i dimi m'u kɔrɔ koyi mais non petit c'est trop ils ont exagéré sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye décision ye o taara Foye a ye bigi sigi a kan ni k'a ŋani RFI France 24 u gɛnna ka tila ka kangarida kɛ maa o maa bɛ yen ko bouquet b'i bolo satellite b'i bolo wala site b'i bolo RFI ni France 24 wala e radio i bɛ to k'u ka journaliste ta direct la wala i b'a ta WhatsApp kan cɛ o cɛ n'i y'a kɛ sariya b'i nɔ minɛ i bɛ taa bɔgɔ jeni ne kan. mais journaliste Seydou soyons sérieux RFI ni France 24 bara kan dɔ a tiɲɛ hadamaden maliyɛn yɛrɛ bɛ sɔn cogo di k'i sigi k'i bɛ RFI yɛrɛ lamɛn dɔw ti sa c'est-à-dire que hali n'u ma interview yɛrɛ maliyɛn kan ka ni radio so fila in boycotté di on ne doit pas les écouter. Moi il y a 5 ans ne ti France 24 lamɛn ti RFI la mais non il y a 5 ans parce que ni b'a lamɛn a bi dusukasi i bɛ t'o lamɛn mun na fɛn min b'i dusu tiɲɛ i b'o lamɛn mun na sɛbɛnnikɛla ko a ko kangari fɛnɛ dara minnu bɛ n'u kati ka gɛlɛn hali ni ye Facebook digi n'i bɔra RFI ka site kan a gani ka bɔ i kun i kana lamɛn a supprimer ka bɔ i kun awɔ sɛbɛnnikɛla ko a kunnafoni min n'o bɔra ka bi maaw kɔni kɔnɔ RFI maloyara sabula tubabukan na n'i ko min ma mankuma o de ye k'a f'u ye sariya sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Faransi ye RFI ani France 24 a teleso a ɲɛmaya bɛ jɛkulu min bolo u k'o de ma France Media Monde u ye fali jaabi u k'u ma sɔn olu ma sɔn mun ma k'u ka télé ti datugu u ka radio ti datugu wa k'u bi fɛɛrɛ bɛɛ kɛ hali n'u bi bɔ duguma sira fɛ RFI ni France 24 a bi lamɛn Mali la cogo min n'u ye cɛ ye u ka na yan n'u ye cɛ ye u ka butɔn munumunu k'a bila u k'u ma sɔn ayiwa bisimila
sɛbɛnnikɛla ko u ye communiqué kɛ Faransi téléso n'o ye France Média Monde ye ale de ta ye RFI ni France 24 ye u ko Mali ye baara min kɛ u k'u ma jɛn'a ye ko Mali ye bingali de kɛ ani dantɛmɛwale sabula olu ma fɛnkɛ olu yɛrɛ ka yeta la min ye sariya sɔsɔ u ye sɛbɛnni kɛ ka ci fɛn min ye Haki ma Haki ye sɛbɛnni in kalan ka taa k'a kalan ka segin Haki ko nin tɛ kuma jɔlen ye u ye sɛbɛnni in guru u taara bila poubelle la sɛbɛnnikɛla ko ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye kiri 2 ye k'u bɛna wuli Mali nɔfɛ kiri 1 u b'o kɛ Mali la yan kiri 2nan u bɛ t'o kɛ Faransi a kiri 2 u bɛ Haki de kiri fɔlɔ n'u tilar'o la Mali gouvernement u bɛ tila k'o wele bɔgɔ jeni kan Faransi ko ten ayi a kuma anw kɛra babuguni ye Maliyɛnw tun ko in faamu baw anw bɛ Faransi bolo de i b'a fɔ ko u ka jɔ minɛlen y'an ye jagoya min ko k'i b'o lamɛn sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Faransi faamaw ye RFI ani France 24 u ka maa 2 bɛ yen n'o y'u ka ɲɛmaw ye kelen bɛ o ye Thomas ye o ye a directeur ye maa wɛrɛ bɛ o ko min ma Anthony Aravera ale ye responsable presse ye RFI u jɛra ka communiqué sɛbɛn ko Mali faamaw y'olu to a tiɲɛ ko nkalon dara olu la k'a fɔ ko RFI radio 1000 koloni ye k'u bɛ ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u m'o baara kɛ ko kuma in k'olu tɛ diɲɛ n'o ye fiyewu na n'o kuma ye bɔgɔ jenne ka Mali tribunalu la n'u bɔra yen Faransi tribunali k'u bɛ taa n'a kuma ye wa ko fɛn min ye Haki ye u ye décision min ta ko décision in olu ma sɔn a ma k'a bɛ sariya sɔsɔ k'u bɛna taa Mali cour suprême na ka taa décision in attaquer ko k'a annuler RFI ni France 24 k'u bɛ kuma bi piyan u bɛ kuma sini Mali la n'u kumana yan an n'u dafara a laban y'o de ye RFI ni France n'u ko n goya ni m'u dafara i k'a fɔ ma tu bilali m'u dafara nin tɛ kabako ye k'u gɛn ka wuli su la k'u tɛ taa bi m'u ta wa fɛn b'u bolo yan koyi nin ye gansan ye ala ni fɛn tɛ ninnu bolo yan bi ta e nakun ye ka malidenw kunnafoni anw de ko an t'i fɛ bilen n'i ko k'i tɛ taa ko f'i k'an kunnafoni diyagoya anw yɛrɛ nɔ don dɛ minnu bɛ t'u bala ne bɛ to ka dɔw kumakan mɛn ko RFI bɛ mɔgɔw informer ayi dɔw bɛ to ka RFI wele ko Jean Wani bonjour alors monsieur ne ko n ko i t'i ni ta wa i t'i ni ta i bɛ taa mun appel à l'actualité je disais ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 5,450 ani 5 Jɔni Sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ baara kɛ jɛlenya na i bɛ baara kɛ jamanadenw ka hakilina na nin de y'a kɛcogo ye Jɔni Sodi k'a dɔn logement sociaux ATT bugu i k'a dɔn a wa lisi min kun bɔra kɔsɛ in na ni gɛlɛya donna na n'a kuma cayara kosɛbɛ Jɔni Sodi k'a dɔn faamaw ko a ma s'o ma o yɔrɔnin bɛɛ commission min jɛkulu min n'o y'a ko tila k'a laroué Jɔni Sodi u y'o dakolo di k'a filenkolon di ka maa kuraw ta tile 45 de b'a bolo min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ni hakilina kura ye a ko ka jɛya k'a fura pep Jɔni Sodi k'a dɔn b'o den nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye a waso 2,000 ani 200 ani 18 ATT bugu so kura o de kun fɔlen bɛ Jɔni Sodi k'a dɔn i bɛ k'a ninnu de jɔ toi aussi ATT bugu c'est fini à longtemps tɛmɛni ye ne bɛ kuma i fɛ wa n'i ka tɛmɛni ye Jɔnti Sedu ATT bugu kunun ko ATT bugu bi ATT bugu sini ATT bugu ko ATT bugu merde hali ni Asimi ye minnu jɔ ATT bugu ayi a bɛ ko wɛrɛ de kɛ sa ni Asimi ma ɲɛ k'a bɛ a to a da fɛn min na a bɛ ko kura de kɛ nin ye ATT bugu ye nin di wuli yanni diɲɛ ka wuli Asimi bugu tɛ yen IBK bugu tɛ yen c'est ATT bugu point barre à la ligne i fara IBK la sa a ye nin bɛɛ jɔ. Mais ne ma IBK et de flèches à faux. J'ai rien dit, j'ai dit à tes débuts. Mais c'est le projet de IBK. Hein? Moi IBK a projet de dos. Ah Allah. Bon. D'accord. OK. N'a pas oublié. Apport logements sociaux. Point. À tes débuts. Oh. Jɔnti Sedu i k'a dɔn min ye so 2,000 ani kɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɔ commission kura min sigira u y'a laroué k'a laroué sabula a bɔ sɔminkun kɛra fɛn min na ni mɔɔw y'o kɛ jalakiko ye Jɔnti Sedu k'a dɔn M5RP o maa caman dɔn a kun yera a la minisiri yɛrɛ dɔ to a kun b'a la Jɔnti Sedu k'a dɔn o ko damanda minnu kɛra mɔɔw ye mankan wuli o de la k'a fɔ ɲaami kɛra a la i k'a dɔn a ma kɛ kosɛbɛ ye Jɔnti Sedu k'a dɔn sen kɔni wulikajɔ kura min bolodara lisi kura yɛrɛ bɔra koyi maa 225 ani 5 o de samana ka bɔ ayiwa i k'a dɔn lisi fɔlɔ in na Jɔnti Sedu k'a dɔn mɔɔw kɔni y'a ye a don ni bi cɛ maa ma kuma fɔlɔ i k'a dɔn awa gɛlɛma lisi kura bɔra ne tun ma kuma mɛn yɛrɛ e m'a kuma mɛn a bɛ fɔ e ye mun na toi tu es qui? Je suis journaliste. N'importe quoi bon
c'est lui. MSC des journalistes, parce qu'il est au courant de l'information. Non, moi j'ai vu la liste. Mais ne m'a pas de main. Mais fait quoi de fier. Attends, ne m'a pas de main. C'est un journaliste qui vient de te le dire. Non. Le journaliste d'abord Touara. Ne réfléchis pas à ça. Il faut pas me faire parler. Jodi Zedou. Semaine kala ko. Akika don abo wulika jo boloka. Minya semebura secrétaire général. Ika don mi me urbanisme kuna. Odeye ika don semebura nunu bele jele signé. Ako ni ekota ka laje. Yoni se di bae ka fo minye logement sociaux atete bugu. Ni nya buluda ko flanai. Yoni se di ka do buluda ko flana mi ni gela bakundu nana. Iba do ka fo amadam nabi. Kabini tabakoro. Yoni se di ka do wulika jo ni jetemino na décision minu ndara février kalo temeno na ika do so ba fla ani keme fla ni tari shegi keme fla ni muga ani duru kono borala yon se de ka na zigi lembe saka hakil na wore kono uyambala ne kala ko je kulu do kun zigira mi ngoni ngumbe wulika jola logement sociaux amanye de anyana de yon se yalo jewo je ko mali kono no sigira senga je kulu do biti sigi chanjara ka foko olubara ko gla ni nguye sebanye uyambala awo joni M5. Toi tu es M5? Ne garde la M5 pas fait ça. Parce que quand on fait mal à la M5, il n'y aura qu'à. Toi tu es un saboteur. Tu veux saboter le M5. Je ne sabote pas. Non, tu sabotes. Ma que me plane mon gandou, be voilà. Au voilà. Et où y a ma cosa. Ni nguye sebanye anye mi bo l'indépendant kono akabi bolla dama to kala nebi ntega do obike ko ni sebanye ango mi ma la sirène pasriba no ya Abdurrahman Dugure ni ya ka sebanye Dugure ko min gecho ko manya o lagali choko tinye ako angata point G dokotoro diminembe na la majage ministre mimbe na bi dokotoro ka kokuna sabinatu sise ayara bitani ngoy ngongola sabula fe menye dandemengo ngunde kola ani yere sako ke o de nyonyale be Mali hôpitalu konana point G taka juguna be Samani gala ko ako fe menye dokotoro ye o bora ninga kunafoni dige sabula ni ya taka laje fe menye bingali ani dandemengo ale debi she nyejibo dokotoro diminembe fe mina ko kacha na mi yere be no kalembe ku sebe korotoro o ye dokotoro jole dobe no ye Fuseni Kulubali laboratoire do ale debi segasgali ani joli segasgake ni ya me dokotoro e fura sebe ka banabato furake laraweli dikera samani gala ko Fuseni Kulubali ale sendika nyemaye aka sendika ya bara kono dongodo mimbe no ye maje barakala o bil lafia chukomi mamunu mutu furake dokotoro so la point G o bil lafia chukomi o ya ka kele Fuseni toro kelela feminye hôpital directeur no ye jaliye ale nana Fuseni wele abena ta ibi sendika ya bara mina iba dabla iba kene tay ni mo ke koflado so ambi genga bo bara la wala mbi mite ka bo point G Samani gala ko Fuseni ko aw ma dore nyini fe menye barakala ko hakay o blaw nona banabato manana hal nu ko ku bi joli sege ku ka groupe sange laje ote minante furate manji bela jele nyenembe hal kurabi tege groupe ti wuli point G ere animation kurabi tege manivuna o moy Samani gala ko ako pman nu jamina tu be munasade jamina tu dongo bi ni ga ba jamina tu desera nam jamana desera nam sebenigala ko ako feminyo puma munu vora o de na ke sababu ye feminye barakela uye bela jele ka do jongo wala Fuseni Kulubali abi tinyeka o puma bela jele yu ka kelenye deme bi se kana chugomi sebenigala ko ako ni ya ta kala je feminye jamba yere de ye ka damene ministère la kana gouverneur la nam kana gouverneur la fo kana se feminye jakulu wara munu zigilimbe u bela jele be konin dona jamba juguina Fuseni Kulubali ninga jamba docteur dobe ale ye neurologue ye ale ka wuli ka jona ka chesiri ale donembe kusebe ale yere de bora ka pma senika mautola sabula ni ya me docteur en neurochirurgie obi kodo senika ko ale de bora ka conférence de presse a pmana ako wuli ka jo ani bara munu ngera ani jamba munu be no lu donner do feminye olu docteur ma ako fo ka nyini jona sabula na nyama nyini abike sababu ye feminye gele ya chama nyini ngana noi
Gida Landure Gida Landure ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye olu ka wuli ka jɔ ye an'u ka cɛsiri ye point G yɛrɛ de kɔni dɔgɔtɔrɔso a tɔ b'a to a de bolo n'o tɛ foyi tɛ sabula fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ olu mago bɛ fɛn min na a si tɛ n'i taara ko i ka maa banana olu dɔgɔtɔrɔw bi fɛn fɔlɔ min ɲini o ye k'a joli dɔn n'a bɛ groupe sangɛ min na ni A don ni B don wala ni O plus don wala ni O moins don k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i taara o tɛ se ka kɛ ko n'i bɔra ka taa clinique la scanner kɛrɛfɛ tɛ radiographie kɛrɛfɛ tɛ fɛn min ye échographie ye o kɛrɛfɛ tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye papier dɔ ɲɛgɛɲɛgɛ k'o kɔrɔta a ko nin papier min filɛ nin ye a ko fɛn min ye maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa ye n'o ye docteur Jali ye ale min ko fɛn bɛɛ lajɛlen bi point G nin y'a yɛrɛ ka spécialité de ye ni maa banana n'i taara a ka spécialité la ale bi analyse min kɛ la o tɛ se ka kɛ f'i ka to k'a yɛrɛ ka clinique privée la o bɛ kɛ cogo di clinique bi DG bolo clinique bi directeur bolo a b'a ka adjoint bolo anw bɛ furakɛ cogo di point G directeur clinique b'a bolo directeur Goro Jal a b'a bolo a ka clinique tɔgɔ a to a ma sɛbɛn o DG ka clinique tɔgɔ clinique bɛ directeur général bolo a b'a ka adjoint bolo baara bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsoba la cogo di a tɛ kɔni sɛbɛnnikɛla ko o tuma olu ye min laɲini o de ye k'a fɔ fɛn min ye point G ye n'a fɔra ko mina kasa o de ka d'u ye sabula mina o mina ye miliyɔn 1 ye u bɛ t'o facturer miliyɔn 50 wala miliyɔn 60 a ko a bɛ misali di a fɔra k'a fɔ fɛn min ye point G ye ko k'a dilan ka ɲɛ ko ka fanga don a la ko miliyari 12 fɔ miliyari 13 k'a bɛ se o de ma a ko o tɛ taa la hali y'o tila 4 ye o tɛ taa la sabula u ka dunda n'u ka yuruguyuruguta de b'o la a ko a bɛ misali di hôpital kuturu jɔli k'a équipé ka scanner bila kɔnɔ ka radio minɛnw ni fɛn bɛɛ bila kɔnɔ ani lisawalenw ani ka dɔgɔtɔrɔw ta a fɔra ko Kucala ta k'o tɛ tɛmɛ miliyari 11 kan a ko a bɛ misali di Sénégal Macky Sall ye hôpital du point G ɲɔgɔnna jɔ a ma mɛn o wari ma tɛmɛ miliyari 4 kan Mali dun hôpital kura ti jɔ dɛ ka minɛn san dɔrɔn ko miliyari 12 fɔ miliyari 13 a ko a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye o tuma olu baarakɛlaw bɛ min ɲini Fuseni Kulubali min n'u y'o bɔ diyagoya ka t'o bila gouverneur la k'o ka taa baara kɛ maa min ye laboratoire bɛ gouverneur ka bureau kɔnɔ wa a tɛ yen n'u y'o de k'a la gouverneur kɔni na sugu ko kuma dugukolo ko kuma non bon san kelen Fuseni bɛ t'i sigi gouverneur da la don o don a n'a ka blouses a n'a ka jolitalaw foyi tɛ yira a la i ye nin danna juguya ye nin ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔ joli non il est pas placé tiɲɛ yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko i n'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni lawulila tiɲɛni yɛrɛ de kama o tuma olu ye ministre ye ɲɔgɔn ye n'o ye Jaminatu ye u y'a fɔ Jaminatu ye ko in ka ɲɛnabɔ kabi utukalo fɔ ka na se bi ma don o don kuma kura de bɛ fɔ Jaminatu fɛ ko tɛ ka ɲɛnabɔ dɔgɔtɔrɔw kɔni bolo bannen de bɛ dɛsɛ kelen bɛ directeur général min bɛ yen n'o kan ka minɛn san o ti minɛn san sabula n'i nana dɔrɔn fiche bɛ da i kan i bɛ taa ale ka clinique la nin ko bɛ furakɛ cogo di ko n'a ma ɲɛnabɔ o tuma olu bɛ n'u sali a tɔ bɛɛ lajɛlen la ka baara bila kɛ f'u sago ka d'u ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnti jɛdu ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui Yoni Sedi k'a don a siɲɛ 8 na banki min n'a bɛ Mali banki bɛɛ ɲɛ a bɛ farafinna banki bɛɛ ɲɛ u k'a ma ko BDMSA Yoni Sedi k'a dɔn ka dɛmɛ don ka hinɛ ta ka silamɛw sɛgɛrɛ Yoni Sedi k'a dɔn ka wuli ka jɔ bolo la ka t'u sɛgɛrɛ f'u jabala la misiri 12 ninnu bɛɛ lajɛlen hinɛ sɔrɔ miliyɔn 13 de tilala u ni ɲɔgɔn cɛ Yoni Sedi k'a dɔn BDMSA sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ sigilen kun don ni nin ye directeur kura min bɛ yen n'o ye Njayi ye denmisɛnnin Yoni Sedi nka hakili ka di i k'a dɔn a bɛ k'ale de ye Njayi Jɔnti Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko Njayi a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ ni cɛsiri a y'a teliya Yoni Sedi a y'a teliya joona dɛmɛ min ni BDM b'a kɛ san o san a kana fɔ a ko ɲina Yoni Sedi k'a dɔn u ye wuli ka jɔ boloda misiri 13 i k'a dɔn k'olu sɛgɛrɛ 300 logement min ye commune 5 n'a kafo ye u ye yen sɛgɛrɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Yoni Sedi u taara sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen banki hinɛ banki ani sɛbɛ banki min ye secrétaire général ye secrétaire général Cheikh Fanta Mandi Keita Yoni Sedi ale de kun bɛ jɛkulu in ɲɛma Mami Awa ani Kadiru Yoni Sedi k'a dɔn ka taa se fenêtre ma u bɛɛ lajɛlen dafalen kɛnɛ kan anw ma anw kɔfɛ maaw ma ko fenêtre awɔ Kadiri ni fenêtre kɔni
PDM sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min kɔni ye awa bosoli ye u nan'o ta k'o bolo da i k'a dɔn ayiwa min ye ɲɛmaabulo ye u y'an ji k'a magɛn ka Alakira magɛn ɲɔni sodi k'a dɔn awa min ye valeur ye a bɛ 280 valeur bɔ sabula min ye ayiwa malo ye ɲɔni sodi k'a dɔn ka taa se sukoro ma ani tulu ani warijɛ ɲɔni sodi k'a dɔn ani misi kelen sɛbɛnnikɛla ko ka tila ka 230 warijɛ d'a kan o y'a nasɔgɔ ye sɛbɛnnikɛla ko maa tɛ nin kɛ silamɛ ko a nisɔn tɛ ja silamɛ dun nisɔn mana ja a sara bɛ Ala de bolo ɲɔni sodi k'a dɔn u ma dɔn u ma koyi u ye munumunu salo kɛ i k'a dɔn bɔkɔfɛlɛ n'a ye kosɛbɛ sabula misiri 12 u ka dɛmɛ sera nin bɛɛ lajɛlen la ɲɔni sodi k'a dɔn awa min kɔni ye awa ɲɛmaa ye ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ n'o ye secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ misiri fɔn fɔn n'u tɛmɛna ye i k'a dɔn u nana fɛn kelen de ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ BDM ye ɲɔni sodi k'a dɔn BDM ka dugawu ko ɲɔni sodi a ma se u ka kɛ sabula a ka sanayɛlɛ sabatira dugawu bɛɛ lajɛlen minɛna a ko n'i ye bangi in da k'a lajɛ ɲɔni sodi k'a dɔn kabini kununko ka n'a bila bi la ɲɛmaa minnu dɛmɛna ka da ɲɔgɔn kan k'a daminɛ Ablaye Dafe la ka na se Njayi ma an bɛ donni minɛ ko bi bangi ka sanayɛlɛ kɔni maa t'o fɔ maa ye sabula kamalennin min bɛ yen n'u k'a ma ko Njayi ɲɔni sodi k'a dɔn a ye baara in daminɛ kabini i k'a dɔn a bɛ sɛbɛnfura dama lajɛ fo ka na se directeur ma kala kɔni tɛ wari dɔnni kɔni tɛ n'a tisora ni Ala ma jan 2000 bɛ bɔ a dun mais a ti ye de a y'a fɔ Ibrahima Ndiaye ko a k'a to ne n'a ka ɲɔgɔn ye sa a ka tiso baarakɛla de don n'a min journaliste Seydou ma ɲɔgɔn ye a ma dilan dɛ kɛli selen don aya baajɛ ɲɔni de don non baarakɛla ka moi j'aime les vrais cadres baarakɛla ka kuma man ca n'i kɛra cadreba ye hali ni ne ɲɛma ɲɔgɔn ne y'a fɛ yen ko cɛ in ne y'a non y'a fɔ ne y'a tɔgɔ mɛn Ibrahima Ndiaye la hawla wala quwata nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la i t'i jɔ an ka fiɲɛni sama sa fiɲɛni bilen a bɔ an bɛ taa sosa de an bɛ taa nasɔgɔ Ala ka bon sa yann'an wuli cɛ Ala ka bon n'o tɛ a serelen don dɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ n'a fɔ Saba Tunkara n'i ye misirima to a yɛrɛ ma a ti saraka bɔ o tɛ nkalon ye n bala cogo bɛ di Joti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile Ɲɔni Sodi k'a dɔn ayiwa sɛbɛnni kɛba AB Hayidara Ɲɔni Sodi i k'a dɔn kulekan bɔlen bɛ Radio Mali la mun bɛ ORTM ORTM ɲɛma Ɲɔni Sodi k'a dɔn a y'i bolo fa k'a sɛbɛkɔrɔto ka kangari da kɛ Ɲɔni Sodi k'a dɔn gorobaraw ani ale yɛrɛ cɛ wo cɛ mana minɛ i ɲi bɛ kari ka bɔ i da kɔnɔ ngami toki Eriki tɛ tulonkɛ dɛ Alasani Eriki non il veut le bon travail a ti ŋɛɲɛman fɔ dɛ il a raison a ti ŋɛɲɛman fɔ nka n'a y'i sɔrɔ i bɛ bɔ fenêtre fɛ ale kɔni kɔrɔ ça va ne ko Eri i ka saba in diyara i tɛ mugan di maa ma ça c'est quoi o kelen i tɛ wari di Joti Seydou min ye ORTM directeur général i k'a dɔn a ye wulikajɔ bolo da min ye a ka danga ye o ye kunnafoni di kɛ Duwako furanjɛ in na min ye ORTM baarakɛla maa 15 Ɲɔni Sodi k'a dɔn u bɛ ne ka kalo bɔ u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la u tɛ baara kɛ Ɲɔni Sodi k'a dɔn maa yɛrɛ t'u kibaru mɛn nin bɛ se ka kɛ cogo di foroba ca Ɲɔni Sodi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ni i jɔyɔrɔ don janko ayiwa ORTM a ko journaliste b'a la réalisateur ingénieur, informaticien, contrôleur, contrôleur d'information, opérateur ou ani secrétaire ou hali chauffeur ou yɛrɛ bɛ b'a la maa 15 u tununa ka bɔ ayiwa baarayɔrɔ la u tɛna Ɲɔni Sodi k'a dɔn maa t'u kibaru mɛn kangari dara ala kangari dara Ɲɔni Sodi k'a dɔn nin kalo tile 25 o ye don jumɛn ye de ntɛnɛn tɛmɛnen ntɛnɛn de tɛ kalo tile o kundo ntɛnɛn kun ye le 25 ye le 25 avril Ɲɔni Sodi k'a dɔn 7h30 Eriki ko cɛ o cɛ n'i ma sɔrɔ i k'a dɔn baarakɛyɔrɔ la nin maa 15 la i ni min ka kan ɲangini min ka kan o bɛ da i kan k'i gwɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan Radio Mali kuma bɛɛ ye nin ye dɔw bɛ se ka coolo ten Ɲɔni Sodi k'a dɔn u bɛ coolo u t'u ta yɔrɔ fɔ ɲɛmaaw t'u ta yɔrɔ dɔn n'a dun kɛra k'a fɔ ayiwa bi ɲɔgɔndaba de bɛ sen na i k'a dɔn
télévision ko ni radio ko ɲɔgɔnda de bɛ yen yɔrɔ sedu n'a kɛra k'a fɔ ayiwa min ye soba yɛrɛ ye maa dɔw bɛ yen olu t'i ye u jɔyɔrɔ la u tɛ baara kɛ a bɛ baara caya mɔgɔw ma yɔrɔ sedu k'a dɔn jamana dun sariya bolo a jɛlen don i k'a dɔn baarakɛbaliya i ni dɛmɛ mankan i ni sɔrɔ mankan Eric kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in a daminɛna yɔrɔ sedu k'a dɔn radio Mali cakɛda min don bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔyɔrɔ fa sabula faso ta don a ko wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan fara ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ sababu ye baara ɲuman ka kɛ radio Mali i k'a dɔn toit b'i ni ka bɔ a la ɔ yɔrɔ sedu ni ninnu nana fara ɲɔgɔn kan baarakɛbaliya a bɛ dɔ fara ko kan ko gɛlɛya kan Eric dun tile la a ka d'a ye journal sedu k'a dɔn radio Mali ka tɛmɛ diɲɛ radio so bɛɛ kan a ka fisa Mali télé bɛɛ ye wa foyi t'a kɛ cɛsiri ani cɛw ni musow olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma sisan kɔni baara daminɛna e ko cɛni tɔgɔ di dɔnni ala kadɔ jamuni bɛ min na tan sa Kojo Amadu Kojo le playboy k'a kɛra yɔrɔ jumɛn chaîne 2 ou bien chaîne 2 ale de kɛra o directeur ye ayi TM2 awɔ téléso filanan ye ale de kɛra o directeur ye Jibi bara ka fɛn dɔ fɔ awɔ téléso filanan ye ORTM2 a kɛra o directeur ye de ɲɛmaa ye don dɔ la playboy don dɔ la ne bɛ n ka mobili kɔnɔ yarɔ a bɛ se tubabukan na a kalanlen don dɛ a ka animation ka di a b'a la ten ko non ko la chaîne 2 est la main des bandes FM au Mali tous les autres c'est des calebasses vides a y'o fɔ a ko ko chaîne 2 ko c'est la meilleure sur la bande FM ko toutes les autres radios ko bande FM na bande FM chaîne 2 quoi ko sur ko les autres non ko non ko a tɔ bɛ ko c'est des calebasses vides c'est des calebasses vides ne bɔra k'a lamɛn ne ye fɛɛrɛ minɛ yɔrɔ bɛɛ k'i jɔ Kenjo a tilala émission ne y'a wele n ko bon n ko dɔgɔ i ko sisan ko anw de ye calebasses vides ye ne ni Sisolo ni ani Madu Dumiyaw anw kɔni tɛ foyi la ni Arabulazaki Mɛndaw ngolo fɔ quoi la a yɛrɛ yɛlɛla n non ko kɔrɔ aw ko tɛ anw ko don i kama anw de ma wa nin woro i bɛ nin saga sara ko de kɔni a bɛ saga a ma diya a ye saga in sara a ye wari bɔ ne tɛ mun t'a to yen koyi nin mun ye sɛbɛn ye a bɛ se ka Salifu Sanogo dafilila san min k'a fɔ ko anw ka revue ye Kotɛba théâtralisé o y'o fɔ de o y'o fɔ a diyara de a laban nana yan o a nana yafa deli yan ka ballon sɛbɛn tan ne ko siyan o fɔ tan ko jɔn nin fɔ i da ye fala ko a ye yafa deli wa an di to yen ko taa fɔ Sisolo ye komi anw ye Kotɛba bolikɛlaw ye mais b'a dɔn min ka di n ye ORTM na ni donna sisan i b'a sɔrɔ ORTM télé b'a la dɛ mais bɛɛ ka radio bi jɛgafɔ la mais c'est normal u ye jɛgafɔ kanu c'est très normal ils nous aiment oui non ɲɛngow tɛ vraiment n'u y'a dɔn radio libre min bɛ se baara min na u b'i kanu u b'i kanu u b'i bonya wa ni donna ORTM da fɛ depuis da la u b'a fɔ Seydou filɛ Dabaka kalanden u b'i sɛnsɛn fɔ directeur yi bon ça c'est baarakɛɲɔgɔnya la voilà foyi man di k'o bɔ i bolo don vraiment u ka fo non ça c'est très bien Eble Dabaka tɛ don o kuma ne bɛ n bolo don ne bɛ n tɛgɛ don o kuma mun kɛra awa don mais ça c'est quoi ça i b'a la ko hali bi n bɛ ka n ka minɛnw de ɲini Dabaka ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni wari sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Mahamadu Fofana ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamadu ko a ko n'i y'a mɛn jamana wari buruna wala jamana wari minɛ cogo juguyara maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛlɛ kɛ jamana ka nafa o de ye contrôleur financier wari kɔlɔsibaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Moïse Dambele ye inspecteur des finances a kumana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bi kɔlɔsili la DFM ani cakɛda kumabaw la u ko min ma délégué contrôle financier n'olu y'u bolo jigi bɛɛ jamana wagande k'a bɛ langolonya tile kelen pe sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye direction nationale contrôle financier o ye service ye min kɔni n'a n'u bɛ ministère de l'économie et des finances bolo sariyaw olu b'o danganiya kabi 1959 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka kɔlɔsili kɛ nafolo minnu n'olu bi bɔ nafolo bɔta hakɛ ka bɛrɛbɛn nafolo mana bɔ a kan ka don baara minnu dafɛ a ka don dafɛ budget n'a botera a kɛcogo ɲuman
majɛgɛ ni fiɲɛ minnu b'a la ka olu sɛgɛsɛgɛ fɛn min ye nafolo kɛrɛnkɛrɛnnen u ko min ma fonds spéciaux a kan ka kɛ baara minnu ye a n'a bɔcogo ni k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana wari dun siyalen a sonyɛli a n'a binkani cayalen contrôleur financier olu de y'u bolo jigin n'o tɛ n'olu sɔnna bɛɛ k'u tile wari foyi ti bɔ jamana trésor kɔnɔ n'olu ma yamaruya di sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Moïse Dambele ye a ka kuma filɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye olu ka cakɛda ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ wa olu yɛrɛ de bi maa kɛrɛnkɛrɛnnen ji ka taa bila ministère bɛɛ la DFM bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kɔlɔsili o de bi kɛ sababu ye fɛn min ye Mali dɛmɛbaaw ye olu bi se ka da jamana la sabula u b'a dɔn k'a fɔ ni sɛgɛsɛgɛli ani kɔlɔsili daminɛna fɛn min ye contrôleur financier ye u ye baara kɛ fɔ ka taa gun k'a taa dan na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'olu sunyana tile kelen fɛn min ye zonba kulew ye u bi Mali trésor wari bɛɛ lajɛlen ta tile kelen k'a ban wa u ti siran dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye danganiya dɔw olu sigilen bɛ wari bɔcogo la an ka jamana kɔnɔ décret bɛ décret numéro 10/681 CRM décembre kalo tile 30 san 2010 décret wɛrɛ bɛ décret numéro 2011 4795 min dara novembre kalo tile 26 san 2011 nin bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛfɔ baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ wari bɛ wari la n'a sera miliyɔn da ma a tɛ se ka bɔ bilen fiyewu fo kɔlɔsili de ka bonya kan fo kɔlɔsili de ka bonya kan ani jateminɛ ka kɛ wa n'a sugubulo bi di a n'a minɛn bɛ na a bɛɛ lajɛlen de bi kɛ contrôleur financier ɲɛna a b'i bolo da minɛn kan k'a lajɛ qualité min bɔra ani nafolo min bɔra yala a donna la wa a ma don a la a b'o kɔlɔsili kɛ a ti PV signé nka fɛn min kɔni ye procès verbal ye o copie bi d'a ma sɛbɛnnikɛla ko contrôleur financier u jɔyɔrɔba de bɛ jamana a nafolo minɛ cogo ɲuman na o tuma Malikura min n'a fɔlen bɛ wulikajɔ ani baara min n'o dalen bɛ jamanakuntigi fɛ n'o ye Asimi Goyita ye k'a fɔ jamana nafolo ka minɛ ka ɲɛ ni contrôleur financier o n'u farala ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka nafolo minɛ cogo kɔlɔsi ni k'a bisi o bi kɛ sababu ye fɛn min ye jamana nafolo ye ni k'a minɛ. Tu as fait ton test? De quoi? De Covid? Corona? Et pourquoi tu me poses cette question? E ka nin mura gɛlɛn ye ne ma da la n'a t'i la o. Covid? O tɛ se k'anw minɛ sa. Non mais fais le test. Non. Fais le vaccin. Non, arrête. Hein? Arrête. N'i ka test kɛ o bɛ vaccin. C'est mieux. A farina sa. Malien Covid bɛ malien minɛ cogo di? Ayiwa. A banna. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye contrôleur ye n'u ye rejet kɛ dossier la o fana n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na o mana biguruji kɛ k'i ka dossier ŋani ka rejet k'a la o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n'u ye yamaruya di fana o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na nka an bɛ don min na ko bi dossier caman bɛ yen minnu bɛ yen n'a cakɛdaw bi contrôleur financier kɔ la fɔ ni ka taa wari labɔ jamana wagade kɔnɔ olu dɔw bɛ yen vérificateur général ani kiiri de kan ka wuli olu nɔfɛ n'o baaraw cayara o bɛ kɛ sababu ye jamana nafolo suɲɛli a n'a dunko juguya fo bɛ se ka siri a dan na cogoya min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ Mahamadu Fofana ale y'a fasiri jɔnji de don i bolo don yanni n bolo don ORTM na n ma ɲinɛ ka nin f'i ye de dɔnni u ka technicien de don wa a ma dɔn chauffeur ko ATT i b'a dɔn kamalen jamajɛba in ATT ale ka non ale ka puissance frappe ma ɲi dɛ a ka communiqué final ko o ma nɔgɔ dɛ ATT n m'a dɔn technicien de don wa ou bien chauffeur don je ne sais pas c'est un bon ami an mana taa faamaso la n ko hali jalajɛkɛyɔrɔ la ni ko bɛ ne ka bɔ a bɛ se ka ko c'est l'ORTM ne ko ATT tɛ ORTM mun kɛra a bɛ saloli min kɛ ATT man ɲi dɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko c'est l'ORTM a bɛ se ka munumunu ka n'i jɔ faamaw kɛrɛfɛ ten ko c'est l'ORTM ne ko si c'est l'ORTM o kɔrɔ de k'i ka dɔ di ATT hali ni sudu yɔrɔ don a bɛ se ka yɛlɛ ten a b'a ko c'est l'ORTM ne ko fara an na sa ko ORTM ko kɛra anw biribew ka saloli kɛ ORTM fana ka saloli kuma mun kɛra i bolo don a ma nɔgɔ koyi a ma sɔrɔ dɛ ala n teri dumanba wa jɛmukan in a tɛ tɛmɛ a kan abada jɔnji sedu ne bɛ n bolo bɔgɔ kan don n bɛ bɔ ni
n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène Jolti Seydou nin ye kumaba ye sabula min ye Konate Samba Konate a ka nin kuma in i k'a dɔn wulibali don Jolti Seydou i k'a dɔn duba sigi a ko duba sigi bilama Jolti Seydou i k'a dɔn ko caman yɛlɛmana i k'a dɔn an ka sigi duba kɔnɔ ka kɛ kelen ye Jolti Seydou i k'a dɔn awa buramuso ni burankɛ balolen bɛ Jolti Seydou i k'a dɔn a sigi gɛlɛyara bi fo k'a fɔ k'a to ten wa a koyara dalu jumɛn in nana n'a ye Jolti Seydou a kan ka dabila wa yalima a kan ka kɛ a ko duba sigi Jolti Seydou i k'a dɔn i mana muso furu muso denmisɛnnin ma o nani awa duba kɔnɔ a buramuso bɛ yen burankɛ bɛ yen Jolti Seydou i k'a dɔn a kɔlɔsira k'a fɔ hakaja min ye gwɛlɛya caman de bɛ yen gwɛlɛya in dun bɛ sɔrɔ min na Jolti Seydou i k'a dɔn awa muso caman bɛ furu o ka lamɔ i b'a sɔrɔ a ma dafa k'a sɔrɔ ni cɛ y'i furu ka na n'a y'a ka so a ba y'i ba de a fa y'i fa ye Jolti Seydou i k'a dɔn i b'i fa ni i ba minɛ cogo min i bɛ furu ka na du min kɔnɔ Jolti Seydou i k'a dɔn cɛ min y'i furu i k'an k'a fa n'a ba minɛ komi i yɛrɛ wolofa walima i woloba Jolti Seydou i k'a dɔn o ladamu majɛ bɛ du caman kɔnɔ o de b'an ka npogotinin caman na n'u nana awa sigi bɛ gɛlɛya o fana k'i bɔ a la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Jolti Seydou i k'a dɔn musokɔrɔba dɔw bɛ yen n'o ye buramuso ye u sigi fɛ gɛlɛya ye jandɛmɛ ye Jolti Seydou olu fana i k'a dɔn buramuso fitinin olu kɔni b'o de k'u sinamuso ye Jolti Seydou ɲɛ ti d'a kan n'a ye fɛn kɛ u b'a kɔrɔfɔ u b'a nani Jolti Seydou i k'a dɔn bi den dɔ dun ka lamɔ ni mi cogo nani na buramuso k'a ta sari la ŋɛnaki kɛnɛ yɔrɔnin kelen a ka cɛ ba k'i ta sɔrɔ la ni cɛ ba ko a ɲɛ ti di kan ni musokɔrɔba m'a sigi a sigiyɔrɔ la o de b'a sɔrɔ dɛ ni ale woloba don n'a ko k'a ɲɛ ti d'a kan a bɛ mun a woloba la a woloba t'o fɔ o t'o fɔ mun na non laisse-moi finir Jolti Seydou a ko nin ko damanda nana ni sigi de gɛlɛyali ye a ko muso caman bɛ yen furuso kɔnɔ u kamana gannen don u sɛgɛnnen don ala ni tasuma o y'a dɔn balimamuso tɛ olu ta kɔni ka jugu a bɛɛ ye balimamuso min ma furu sɔrɔ walima o gɛnnen don ka b'a furu a cɛla la furu salen don o bɛ n'i sigi so kɔnɔ sa ka tasuma kami bilen ta ka t'o ta k'o da i muso dala Jolti Seydou ka t'i muso k'a sinamuso ye su man di tile man di n'a ko n ko Jolti Seydou i k'a dɔn karatata n'a gɛrɛla cɛ la k'a fɔ hali ni cɛ bɛ baronin kɛ o b'u tɔɔrɔ Jolti Seydou k'a dɔn du dɔ ka ko balimamuso gɔlalen ninnu u tɛ furu ɲɛ kɔrɔkɛ muso walima dɔgɔkɛ muso non o kɔni b'u bolo tɔɔrɔlen de b'u bolo san kalo fila nka muso dɔw bɛ yen furumuso dɔw bɛ yen Jolti Seydou i k'a dɔn olu fana ka ladamu ma dafa i k'a dɔn olu fana t'a fɛ ka maa si den kelen ye u cɛ kɔ u tɛ cɛ balima fɛ u t'u fa fɛ u t'u ba fɛ o musow fana bɛ yen Jolti Seydou nka min kɔni ka ca na Jolti Seydou i k'a dɔn o de ye hakiliw ye ɲɔgɔn cɛ diɲɛ laban yɛrɛ de nana ni nin ko ye Jolti Seydou n bɛna kangari kelen da i ye ni dɔgɔninw ko u ɲɛ tɛ da i muso kan fɛɛrɛ kelen min b'a la n b'o f'i ye fɛɛrɛ kelen de b'a la fɛɛrɛ fila b'o la wa awɔ fɛɛrɛ kelen jumɛn non c'est-à-dire il faut être assidu et malin jumɛn ne y'a fɔ n dɔgɔninw ye n dɔgɔnin bɛɛ ni min ye ɲɔgɔn ye n'i y'a dɔn muso ka ko ka gɛlɛn ma b'i wele kɛrɛda fɛ ne ko i t'i n'i ta wa e ka mun bɛ nin i ka mun bɛ nin nɔfɛ e ni ne de bɛ fa kelen ba kelen anw de bɛ bɔ fa kelen i n'i ta a ye i k'a to yen a viré to yen yɛrɛ to yen dɛ an k'an ka balimaya kɛ kɔfɛ a ye k'a to yen kana taa ni mɔgɔ bɛn na dɛ n wele dɛ an k'an ka balimaya kɛ e ne de bɛ fa kelen ba kelen n'i y'o f'o ye o nisɔn bɛ diya a bɛ mɔɲamaya a b'a fɔ k'a bɛ n ka fa fɛ ni n taara so kɔnɔ n b'a fɔ muso ye ne dɔgɔnin sinale yan maalankolon don ne ko i nakun ye sinali ye wa e nakun ye ne de sinali ye k'a to yen i ka mun bɛ sinali fɛ ne de y'i furu ne de b'i fɛ i bɛ t'i yɛrɛ bila mun kunda kun na a ye k'a to yen i kɛnɛ yɛrɛ filɛ a banna i bɛɛ ka tulokɔrɔ duman fɔ a ye Jolti Seydou i k'a dɔn i bɛ bɔ tɔɔrɔ la i bɛ bɔ degun na n'o tɛ que tu vas tomber tu peux pas trancher non parce que tu vas jamais comprendre en réalité ce qui se passe non nin ka hakilina ye min ye e t'o dɔn nin ka hakilina ye min ye et tu seras le seul qui va souffrir de toute ta vie wa n'i y'a trancher k'a daja i balimaw la k'i muso to yen i ni kara n'i y'a daja i muso la k'i balimaw to yen i ni kara donc bɛɛ bila mets tout le monde dans son assiette et tu gères comme ça c'est tout mais i b'i to la olu de bɛ tila ka ja fo bɛ jɛ k'i kɔ kan o bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ parce que quand chacun sera sa place
bɛɛ b'a dɔn place de nin ye n kɔrɔkɛ bolo walima n cɛ bolo u bɛ tila ka ja ka bɛɛ ko la f'u bi gɛrɛndɛ kɛ e yɛrɛ kan et voilà et c'est sorti mais y a des gens n ye muso dɔw ye ni balimakɛ ani ou bien balimamuso ou bien hali buramuso yɛrɛ ni cɛ ko k'a bɛ muso kura ta u bɛ bɛnbɛn kɛ ka cɛ bali ko dɔ ti fara kan voilà u bɛ ka kɛ lalumaya ye nin tɛ ne somɔgɔw la e tɛ ne muso fɛ i tɛ n kɔrɔkɛ fɛ e tɛ ne dɔgɔnin fɛ i tɛ n ba fɛ mais c'est idiot ils n'ont pas le même rôle u tɛ sugu mɔgɔ suguya kelen jɔyɔrɔ kelen d'u la balimamuso tɛ se ka muso place a tɛ se muso yɛrɛ tɛ se ka kɛ balimamuso ye a tɛ se c'est clair bɛɛ bila a ka place la et tu gères mais k'a fɔ e bɛ n'i jɔ de non i tɛ ka nin kɛ i bɛ ne fɛ i tɛ non mais c'est o mun lalumaya ye i bɛ baraji sɔrɔ bi mais je te jure i ye du caman il faut être malin kana pencher ka taa fankelen fɛ bɛɛ bila i place la i k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye c'est tout ta femme c'est ta femme c'est tout nin y'a fa n'a ba de to yen ka b'u kaso ka di e ma ala ka kalifa don hali n'a filila a y'a gérer hali n'a filila a nɛgɛ i k'a bila sira ɲuman kan o tɛ kɛ ni kɛlɛ ye o tɛ kɛ ni diyagoya ye tu peux pas mettre ta femme à la porte walima k'i muso juguya parce que elle n'aime pas telle ou telle personne mais dɔw ta tiɲɛni f'u bɛ taa ɲɔgɔn ɲɛɲini o ye mun ye ce n'est pas la peine ala k'an ni sababa bɛn ami jɔn se de e ko an tɛ bi ta in bila yan jɔn se de k'a dɔn waati dafara anw m'an ko kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn sadani na min kɔni ye an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛna sigi sen kan n'olu wulila Ahmed Jakite ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u ma don su in na i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 20 sa i bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 farikɔnɔjikɛlaw olu bɛ ye kɛnɛ kan jɔn se de k'a dɔn ni maa min ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ misi d'a ma walima i bɛ sali musaka di i k'a di joona ala kira mɔden dɔ tun bɛ ko Jafar ko n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ a kɛ k'a teliya sini ye sali ye foyi ma dilan i bɛn'o to kolokala la fo sini ju walima i mun min ɲɛ a kɛ sisan o de ka ɲi a kɛ sisan o de ka fɔ bi tɛ juma an tɛ taa juma seli ba sedu ka misiri la ba sedu taara Magan a taara umra la jamana ko waritigi in bɛɛ de taara dɔw ma sedu nantomedu ba sedu bɛ Faransi wa an tɛ taa wura 12 fɛ yen a tɛ a bɛ taara umra la awɔ a kara ɲɛna dun Ibrahima kara ɲɛna Bamaden bon ale yɛrɛ de sɔrɔli gɛlɛyalen don san a tɛ sɔrɔ wa ne m'a dɔn n'a t'an tɛ misiw kɛrɛfɛ fɔlɔ bon on va prier chez Ibrahima Diawara Stone ale bɛ usine ko la a ye man di ale bɛ zɛrɛ de feere sisan ani melo zɛrɛ dumanba ani melo ne ko n ko marakakɛ a kekuyara sa dɛ cɛ kelen min a ka keku n'o bɛ se ka an bɔ bolo la sisan jɔnni o ye ne yɛrɛ denkɛ ye jɔnni Mamadu Yara Yara Kufadu walima Lɔbɔ Daramɛ denkɛ jɔnni n den Bama awɔ c'est mon fils nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn ayiwa min ye Gibson contrôle i k'a dɔn ayiwa ka fara journaliste Seydou Daba Tunkara Jean Seydou bi ta an b'a bila an bɛ samɛ foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ ye san wɛrɛ ɲankuma ya Rabi ala ko jira an n'u la an bɛ dugawu k'u ye o fana ka dugawu k'an ye sabu ntɛnɛndon b'a sɔrɔ seli kɔni kɛra o b'a sɔrɔ seli kɛra a kɛra sibiri o a kɛra kari ye ntɛnɛndon kɔni b'a sɔrɔ seli kɛra o tuma an bɛ kɔn k'an ka samɛ kɛ inshallah an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye mashallah ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ radio so in ye an ye fili minnu kɛ ani an ye kuma gɛlɛn minnu fɔ an bɛ hakɛto ɲini u fɛ fɛn min ye bunahadamadenya baara a tɛ dafa an yɛrɛ yafar'u ma u fana ka yafa ma wa salam